A digi nin biton fima in kan n'a sɔrɔ k'i ye mɔgɔ kura de ye i ma deli ka abonné an ka page sanfɛ fɔlɔ yan'i ka video in lajɛli daminɛ kana na ɲinɛ k'i abonné i bɛ video in aimer o bɛ fanga di video ma ani ka courage don an na an ka baara la kana ɲinɛ ka cloche de notification activer o b'a to an mana video kura fɛn o fɛn labɔ i bɛna bɔ a kalama. Bon balimakɛ Mɔktar, événement jara yɛrɛ de nka ne bɛna i bila yan nɔ n bɛ fɛ ka taga so joona joona ka d'a kan match bɛ daminɛ 21h wagati. Ne tun tɛ fɛ nin match in minute kelen ka taa ka ne to. Bon o la e bɛ fɛ ka bi match lajɛ de i bɛ kulonkɛ de la n ko Ligue des Champions de don. Paris contre Inter a bɛ semaine joli bɔ n b'a la ka nin match makɔnɔ. Ligue des Champions match tɛ taa ka ne to dɛ janko o final lama i ye tiɲɛ fɔ. Nga Real supporter de wa Barca supporter de. Ne Real supporter de dɛ kabini Zidane nunu b'u tile la wagati min na. Beckham nunu ka fara Raoul kan ani Robinho fo ka taa se Cristiano ka wagati ma. Yɛrɛ dun Barca supporter de ye wa? Awɔ ne joli yɛrɛ de ye Barca ye. Kabiri Deco ka wagati ka fara Ronaldinho kan ani Thierry Henry nunu ne bɛ Barca supporter. An k'o bɛɛ yɛrɛ bɔ a la ne fa tun bɛ Barca de supporter wala ne fana bɛ Barca de supporter. Bi kɔni ne bɛ Inter de supporter ka d'a kan olu de ye an dusu lasumaya. Paribaw ci bi ne de ko ten tɔ Visca Barca. I yɛrɛ nusu i donna retard la so bi dɛ ne yɛrɛ tun jɔrɔ la n kana sɔrɔ basi dɔ de min sɔrɔ ka d'a kan i tun b'a fɔ an na k'i bɛna lamɛn kɛnɛma bi. N bɛ hakɛ to ɲini k'i fɛ i ka jɔrɔ la basi foyi de tun tɛ n na. Ne ni n terikɛ dɔw de tun taara match lajɛ ɲɔgɔn fɛ wagati de tɛmɛna teliya la. E ma hali mɛn Konakiri yan nɔ e nana kunu an kɔrɔ e ye teri sɔrɔ ka ban. Awɔ mɔgɔ ɲuman dɔ de don a tɔgɔ ye Abdulayi a fana bɛ baara kɛ société belebeleba dɔ de kɔnɔna na n'an ka banque ni u ka société bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. N y'a jateminɛ courage b'a la baarakɛla de don wa danayamɔgɔ de don o de la n fana y'a ɲini a fɛ an ka kɛ terimaw ye. Ne n'ale de tun tagara match lajɛ ɲɔgɔn fɛ a ka so o de ye n bila retard la. N y'a faamuya o ye hakilina ɲuman ye ne nisɔndiyara n'a ye k'a fɔ i ni mɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn dɔn ka d'a kan bi tile in na nafaba de bɛ relation na. Janko e tun bɛ bɔ Konakiri wagati min na i ni mɔgɔ si de tun tɛ ɲɔgɔn dɔn. I ye tiɲɛ fɔ ne ni mɔgɔ si de tɛ ɲɔgɔn dɔn yan nɔ. Ne tun bɛ bɔ Konakiri wagati min na ka taa an ka kalan kɛ Faransi o y'a sɔrɔ ne tun ka dɔgɔn. O kɔni ye hakilina ɲuman ye o tɛmɛnen kɔfɛ ne tilala dumuni tobi la i tɛ taga i ko joona joona i kana dumuni kɛ yan'a ka sumaya. Baasi foyi t'a la chérie n bɛna taga n ko teliya la ka na i ka nin dumuni duman in dun. Ne nun bɛ nin kasa la cogoya min na a b'i n'a fɔ a diyara dɛ. Ne yɛrɛ kɔni bolo a diyara nka mɔgɔ t'i ka ga ja dɔn n tilala ka dabileni dɔ dilan ka a bila i ɲɛ. Ne kanubaga i bɛ ni yɔrɔ dɔn dɛ o tɛmɛnen kɔfɛ n bɛ fɛ ka n terikɛ in yɛrɛ invité n ka so weekend nata in na n'a sɔrɔ a t'i déranger. Ne yɛrɛ kɔni dalen b'a la k'a fɔ mɔgɔ ɲɛnama de don. N'i jɛna n'a ye n bɛ wari d'i ma i bɛ dumuni duman dɔ tobi an ye o bɛ se ka kɛ sababu ye i n'a fana bɛ ɲɔgɔn dɔn. O tɛ baasi ye ne bolo a diyara n ye i kelen k'an prévenir. Il suffit seulement i ka wari di yan nɔ dɔrɔn n bɛ dumuni duman tobi aw ye dumuni min ka d'aw ye. Baasi foyi t'a la n b'a ɲɛfɔ a ɲɛna fɔlɔ n'a ko k'a tɛ fɛn na nin weekend in na n b'a ɲɛfɔ i ɲɛna. N b'a jigiya k'a fɔ ko in bɛna na diya i ye kosɛbɛ. Awɔ a bɛna diya n ye sisan i bɛ se ka wuli ka t'i ko ka n'i ka dumuni dun yan'a ka kɛ glace ye n'a sumayana a donni man di dɛ. N y'a mɛn ne ko mun o de bɛ kɛ. Balimakɛ n balimamuso ɲɔgɔn hakililajigi de don. N'a sɔrɔ i ye mɔgɔ kura de ye k'i ma abonné an ka page sanfɛ fɔlɔ yan'i ka tila video in lajɛli la a jateminɛ i k'i abonné. I bɛ video in aimer k'i hakilina di hakilina diyɔrɔ la ka lien partager WhatsApp groupe kɔnɔna na. O kɛli de bɛ fanga di video ma ani ka an ka page lataga ɲɛ ani ka courage dɔn an yɛrɛw la an ka baara la. Wa o kɛli ye dɛmɛ de ye ka bɔ i yɔrɔ ka ɲɛsin an ka page ma. Kow laban an denkɛ ye a ka décision ta a yɛrɛ y'a faamuya k'a fɔ ɲɛnamaya kɔnɔna na ni opportunité sugu ninnu man ka tɛ ka taa k'i to. A sɔnna k'a ka patron denmuso furu nin ko in bɛna na kɛ sababu ye ka falenba de don an ka ɲɛnamaya kɔnɔna na. I ye tiɲɛ fɔ i ka kuma dɔw la ko in kɔni bɛna kɛ sababu ye ka yɛlɛma dɔw dogo ne ni e ka ɲɛnamaya kɔnɔna na wa ni an denkɛ dɔntɔla de ye ɲɛnamaya kura kɔnɔna na nka est-ce que ni muso in bɛna na k'a ma muso ɲuman ye wa walima a tɛna na k'a ma muso ɲuman ye ka d'a kan ne ye e faamuya cogoya min na a b'i n'a fɔ e ɲɛ bɛ wariko in yɔrɔ dɔrɔn de la ko in kɔnɔna na nka ne ɲɛ bɛ mun na est-ce que o bɛna na ɲɔgɔn faamuya wa ka d'a kan nafa bɛ o de la.
ngi ka ko be tan de ko mana kɛ dɔrɔn e ɲɛ be a yɔrɔ jugumama yɔrɔ dɔrɔn de la eske ne ni e ka kɔɲɔ kelen ka kɛ an tun b'a dɔn k'a fɔ an bena kɛ ɲɔgɔn fɛ bi nin kɛcogoya la tan tɔ wa mɔgɔ si de tɛ avenir dɔn mɔgɔ si de tɛ se k'i to yiri sanfɛ k'i bin kan mɛn Abdulayi y'a ka choix de kɛ ne bolo an kan ka soutenir de k'a dɛmɛ ka duwawu k'a ye o de kɛ an k'a fɔ k'an b'a critiquer I ye kuma min fɔ o fana tɛ galon ye mɔgɔ i ma don ko ko la i tɛ se k'a tiɲɛ dɔn nka mɔgɔ fana ma tɛ ka kala ye k'i ɲɛ turu a kɔnɔna na dɛ k'a faamuya dɔrɔn ko ni Abdulayi y'a ka patron ni denmuso furu ko bɛna kɛ sababu ye k'an ka ɲɛnamaya falen dɔrɔn k'i bɛ pression da Abdulayi kan k'a k'o furu ne kɔni bolo o ye ka kala de ye k'i ɲɛ turu a la i tun kan k'a jateminɛ n'a sɔrɔ u bɛ ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ tiɲɛ yɛrɛ la nin ko in kɔni b'a la ka ne lasiran yɛrɛ de ka d'a kan a y'a sɔrɔ a dusukun tun bɛ muso wɛrɛ de fɛ ka kɔrɔ lamɛn hali n'a sɔrɔ k'a dusukun tun kɛra muso wɛrɛ de fɛ ka kɔrɔ o t'a to k'a man kan tɛ ka mɔgɔ wɛrɛ furu cɛ tɛ muso furu fo 4 wa an k'o bɛɛ yɛrɛ bɔ a la Madina fa de banna k'a denmuso di Abdulayi ma Abdulayi tun tɛ se ka sigi k'o makɔnɔ i ye da gosi i ma mankan mɛn e yɛrɛ kan ka o jaabi dɔn ne ma hakilima ye ne bolo an kan ka ala waleɲuman dɔn de a ye mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ mun bɔra du ladabulen kɔnɔna na wari b'u kun ka tɛmɛ Madina somɔgɔw kan yan kɔni i ye tiɲɛ fɔ a bɛ se ka kɛ ne de jɔrɔlen don kosɛbɛ de toute façon ne bɛna n da bɔ ko in na n kana taa kɛ sababuya ye ka taa problème dɔw don u ni ɲɔgɔn cɛ ne tɛ kojugu kisinin den ne b'a ka hɛrɛ dɔrɔn de fɛ ne ka laɲini ye furu in ka se ka sabata a bolo de bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye o de o la i bɛ se ka famille musolakaw bɛɛ lajɛlen kunnafoniya n'a ye a b'a to ka fara a tantiw kan ne fana bɛ falakaw la kunnafoniya n'a ye fanciniw ka fara a bɛnkɛw kan baasi foyi t'a la n y'a mɛn ala ka furu ni si bɛn amina ala k'o duwawu minɛ Abdulayi n b'i la kunnafoniya n'a ye k'a fɔ ne nisɔndiyalenba de don aw kɔrɔ ko nin sɔrɔ n denmuso y'a fɔ n ɲɛna k'a jɛna n'a ye k'a bɛ furu i ma ne tun bɛ fɛ ka nin kuma in dɔrɔn de mɛn tulo kɔnɔna na yanni saya cɛ a bɛ i n'a fɔ ne ka rêve dɔw de bɔra ka réaliser sisan i ni ce kosɛbɛ patron i ka nin kuma ninnu ye n touché kosɛbɛ tiɲɛ yɛrɛ la n b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn ka d'a kan i sekoba de kɛ ko in na ne yɛrɛ kɔntana ni furu in kɛli ye i denmuso ye mɔgɔ ɲuman de an ye tan di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn étudier ka ɲa kosɛbɛ n y'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ ɲuman de don ne fana jɛna n'a ye n jɛna ni furu in ye wa n b'a jigiya k'a fɔ a bɛna kɛ couple ɲumanba de nin kuma in mɛnni diyara ne ye kosɛbɛ a man di ne ye furu in kɛli ka diya ne dɔrɔn ye ka d'a kan furu man kan tɛ ka don condition kan nka n'aw fila bɛɛ jɛna ni ko in koli ye a ye tan di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn étudier ka ɲa wagati sera aw ka diplôme di ɲɔgɔn ma aw kɔni t'a nɔgɔyara a la ne bolo sisan famille fila de kan ka sigi ka kuma kɛ ka bɛn furu nafolo kow kan ani kɔɲɔ organisation kɛcogoya aw o kow bɛ sen na patron ka d'a kan ne y'a kuma ɲɛfɔ n fa ɲɛna a yɛrɛ nisɔndiyara kosɛbɛ a ko ko n ka ka foli ɲɛfɔ i ɲɛna a yɛrɛ ko k'a bɛna na i fɛ semaine wɛrɛ k'a bɛ baro kɛ furukow kan ka organiser cogoya min na sisan ne ka laɲini bɛɛ ko in ɲuman bɛ se ka tɛmɛ cogoya min na bonya ni lafiya ni hakilisigi kɔnɔna na o bɛ kɛ a f'a ɲɛna k'a k'a bisimila ne b'a la k'a makɔnɔ ni bonya ni karama ye ka d'a kan bi tɛmɛnen kɔfɛ a b'i n'a fɔ an bɛɛ kɛra famille kelen de ni furu kɔni donna i ni famille min ni ɲɔgɔn cɛ o y'i dɔ de o tɛmɛnen kɔfɛ i ye 800 millions in bila bangi la o donna tuguni wa awɔ n y'a déposé wa ko in bɛɛ lajɛlen ɲuman tɛmɛna wa n b'i la kunnafoniya n'a ye k'a fɔ relation ɲumanba de donna ni directeur ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ min don a kɔnɔ jɛlen don maa nisɔndiyabagatɔ de don a ye n bonya kosɛbɛ o ɲana kosɛbɛ wagati bɛɛ a ka ɲi i ka relation sɔrɔ ni mɔgɔ ye mɔgɔ min baaraɲɔgɔnya bɛ i n'a ni ɲɔgɔn cɛ o kɛli bɛ se ka kɛ sababuya ye ka e ka baara yɛrɛ de nɔgɔya i bolo ka d'a kan nin diɲɛ laban in tɔ tora relation dɔrɔn de ye awɔ an ka o ɲɔgɔn ye in tɛmɛnen kɔfɛ an bɔra kalama k'a fɔ an bɛ ballon kanubagabaw dɔ de ye ale ye Barca supporter ye ne ye Real supporter ye o ko fana farala ɲɔgɔn dɔn kan ka kɛ i n'a fɔ sinankunya don an ni ɲɔgɔn cɛ Afrique bi bi in na n'i ye ballon lajɛ b'a jate 100 sara la 99 bɛɛ ni dɔ tɛ Barca supporter ye dɔ ye Real supporter ye o de kama n kelen k'a dɔn k'a fɔ ballon lajɛ ka d'a ye dɔrɔn n y'a ɲininka n ko Barca supporter de don wa a ko awɔ ne yɛrɛ y'a invité n ka salon kɔnɔna na an ye Paris ni Inter ka match lajɛ ɲɔgɔn fɛ
ngoni de iga ko janye Abdoulaye wagati be occasion do be soro ibolo ka lien créer ini mogo ni ɲɔgɔn cɛ. Ni ye différence ba de ye mun be ini barakɛden tɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Ne be mun ɲini fɛ continue tan tɔ dɛ. Nin bena na kɛ sababuya ye ka da caman ba de yɛlɛ i ye. N y'a mɛn i ni ce kosɛbɛ i ka conseil la patron. Bena na n jija ka baara kɛ n'u ye. N dalen b'i la wa bi tɛmɛnen kɔfɛ i tɛ n ka baarakɛden i bena na kɛ n ka patron de ye ani n burankɛ. N yɛrɛ dalen b'a la k'a fɔ n be se ka n jigi da i kan. N fana bena na n seko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa n kana na i jigi latigɛ. Aw y'aw abonné o dɔrɔn de be se ka courage dɔ an ka baara la. A ka di e mɔgɔ min ye walasa ka se ka nin video tɔgɔ sɔrɔ walima nin video in n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw il suffit seulement i ka t'i abonné an ka pagew sanfɛ tel que YouTube walima Facebook walima TikTok walima WhatsApp. Video kura bɛ bila don o don à partir de 17h. Aw k'an bɛn sigira wɛrɛ la.